minke ko burusu la jenu be fara ɲɔgɔn kan fonnankew be fara ɲɔgɔn kan ka baaraw kɛ ka sɛnɛw kɛ mɔgɔw b'u sara bende wagati u b'u kɛ ka bende feti o bɛ cogo di min ye bende fetili ye haramu de silama bolo an ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah أقول اقتداء الصراط المستقيم في مخالفة أصحاب الجحيم أكا كتاب دودة إنيني أقول سلامون كسلين وكفتية دون فلادي سنغالو سلين ميني سلين أني الله يكانتك سلين نسبنا بفراكا جمادو سلامون كسلين نونو فلادي wodiya to ciiden yere ni bunteme man nin fana fona yere de ciiden de ko ya ababakar li kulli qaumi id fa inna haja iduna ani fana ciiden nana madina aya sur madinan kan don fulabu bolo san kono ni o don nana ubu fete ube sallika u kono ciiden ko madinan kan ma akon nin don fulaye jumayde o kon ni nye don fula belebele bada ya mbolo jahiliya lan tumbe tirunke ku kono ciden ko yen nonun toye ayala ñu fale awma don fula wore wuye munun kawsa nin don fulay mini salli anillahi akantike salli wala silamo ka salli ye don fula de tarante munun be kew vende munun be kew abeye haramu da tebbe silama denka feti ka wori dola ni ka wori dola yi wori do haramula ni ya fete ye haramu ke yen nasara la dege ke man tasabbaha bi qawmi fa huwa minhum ci den ko ni mo munum da dege yo dode donc vendew fetiliyo tarantiyo fetiliyo sanyelemon donc nonu nyen nasaraw ni yahudaw de ka tabolo ye haramu de do ate daga silama ku fete